La abonnement télé fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye ntɛnɛn ye, avril kalo ale tile 6 ye bi ye. An ka baabu bɛna na taa n'an ye Atlanta. Maliden minnu bɛ yen, olu ye marisi kalo a ɲɛnamaya. Denmisɛnnin 219, olu ka jɔnjɔn sɔrɔ ekɔli kalajata la, ale min kɛlen don sanayɛlɛ kalanso ye bi kɛnɛyako ta na fanfɛla la. Maliden minnu bɛ kɔ kan, n'olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi n'a fɔ ma ko UDA, n'u seginna ka na baaraw kɛ jamana kɔnɔna na ka se ka nɔbɔ, olu ye surafana dun dɔ sigi sen kan minisiri Abdoulaye Diop kun b'o kɛnɛ kan. Taasibila kɛra Ali Farika Ture ye, an na an da don o fana na. Wolomasiri Tawa ka wuli ka jɔ Kidali marabolo kɔnɔna na, an bɛ dɔ fɔ o fana na bi sɔgɔmada in na. Baabu bɛ kuncɛ Estade ale ni Joliba ani kɔkan kibaruya minnu bɛ an bolo bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita, ale bɛ nɛgɛ karafe la ka se ka kuma min bɛɛ lajɛlen lase aw ma. An ka foli ni tanuni bɛ ta ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma, minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ kan, k'aw bɛɛ lajɛlen ani sɔgɔma. Jaba Sidibe, an b'a fɔ, ale bɛ Salakaw ka sigi la. N'i ye Sori Kɛmɛso ye, an tɛ ɲinɛ ale kɔ. Bayiba mairie district kɔnɔna na, an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ. Min ye Jalafarakaw ka maire ye, Seydou Sako, wulikajɔ ni cɛsiri maire min bɛ ka ji di a ka dugudenw ma, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Monsieur le maire Siriman Bacili, k'ale fana fo, ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na. Amadu Gasama, an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma. Yangale, an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn. An sen n'an bolo ale ni tile 2 in na wulikajɔ ni cɛsiri la, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Fala ye nin ye, an donkan ye kuma la kumabaw, an b'o daminɛ ni min ye bi, ko Mali bɛ mun sɔrɔ a ka telefɔniw na? Mali bɛ mun sɔrɔ Orange bolo? Mali bɛ mun sɔrɔ Telecel bolo? Mali bɛ mun sɔrɔ min ye Malitel yɛrɛ ni n'o kɛra Moov Africa bi? Mali bɛ mun sɔrɔ u bolo? Tariku y'a jira k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔko ye, a wulikajɔw a n'a sanfɛ tɔnɔ sɔrɔ wulikajɔw barika bonyalen don nin waati in na. Wa min ye Bamakɔ ye ani Mali marabolo bɛɛ lajɛlen, olu tɛna to kɔ nin ko in na. N'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ, an bɔra yɔrɔ jan fo kana se nin waati in na, sabula min ye subahana telefɔni ye, n'o o bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo bi, ale baaraw kɛcogo ani ale ka kow kɛcogo, a bɔra yɔrɔ jan ka na. Jɛkulu fɔlɔ min tun b'an fɛ yan ni telefɔni baara tun bɛ kɛ n'o ye, o tun ye poste mɔgɔw ye. O nana wolo Sotelma Malitel la yɛrɛta kɛlen kɔfɛ ka se ka bolofaraw bɔ. Nka san 2009 san, ale tɔnɔmadara k'a feere Marɔkukaw, olu ka télécom ma. O fana kɔfɛ tuguni, Ikatel nana i cogo san 2003 san k'a tɔgɔ kɛ Ikatel, ka tila ka yɛlɛma ka kɛ min ye Orange Mali ye. Faransikaw, olu ka jɛkulu min bɛ Senegalikaw fɛ, n'o ye France Telecom ye, o ye ale ka bolofara ye. San 2017, telefɔniso sabanan wɛrɛ nana sigi Mali la, n'a bɛ f'o ma ko Telecel. Telecel jɛkulu min bɛ yen n'a f'o ma ko Groupe Planor Afrique, olu ka fɛn ye o ye. Bi bi in na, ninnu saba, olu de bɛ sinaya la anw ka jamana kɔnɔ. Sinaya sugu jumɛn don? A tɔnɔ ye mun ye? A nafa ye mun ye? Jamanadenw bɛ mun sɔrɔ a la? Ninnu bɛ surafɛn minnu, ninnu bɛ usuru minnu sara, u bɛ mun sara jamana ye taxes la, TVA la, ani bɛ hakɛ min yɛrɛ sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMRTP ye, maaw ɲɛ jɔnna o la. Jamanadenw y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi, musaka min bɛ ka di nin ko in sen fɛ, a ka dɔgɔ kosɛbɛ. Maa caman ye jateminɛw kɛ, maa caman ye kimɛli kɛ k'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔni kɛlen don bolo filala bolo bolo sɔn bɛ ka bolola sɔn nin ko in na. O fana bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, jamanadenw tɛ lafiya sɔrɔ u ka crédit sɔngɔw, u ka wari ci siraw, u ka baarakɛ siraw, u ka bɔlɔlɔ siraw, nin si de ni an lamini jamana si ta tɛ kelen ye. Wa anw kɛlen don i ko falatɔ nin ko in na. Jamana minnu bɛ ka nin fɛn ninnu kɛ, u bɛ wari ci sira minnu fɛ, u wari ci baara bɛ kɛ sira minnu fɛ, fɛn minnu bɛ sigi sen kan u bolo san o san ka tɔnɔ sigi telefɔni sanfɛ, kiimɛli ɲuman minɛn foyi tɛ o la. San yɛrɛ kɔnɔ, tile kɔnɔ, Kalo kɔnɔ, waati kɔnɔ, u bɛ min siri sɔrɔ tɔnɔ na ka kɛɲɛ ni u bɛ baara min kɛ Mali la yan, minɛn tɛ yen bi min bɛ se ka o kiimɛli kɛ. Jamanadenw minnu bɛ ka wuli ka jɔ, maa kelen, maa fila, maa saba, o tɛ nin ko in bɔ, fo wulikajɔ ka kɛ jamana yɛrɛ de fɛ ka nin ko ɲɛɲini, k'a ko sigi sen kan, ka faamuyali k'a la. Falaye, sabula bi diɲɛ ye yɛlɛmako saba kɛ. Farafinna saba taara k'an dan. Min bɛ senna bi, n'o ye yɛlɛmako naaninan ye, o ye bɔlɔlɔ sanfɛla de ye, a n'a tɔnɔw. Diɲɛ fan bɛɛ fɛ, Falaye, fɛɛrɛw sigilen don ɲɛmaaw fɛ, fɛɛrɛw sigilen don marabaaw fɛ, fɛɛrɛw sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɔ bolola dili la, k'a bɔ dɛnkɛrɛfɛ dili la, k'a bɔ fɛnw na, fɛn minnu tɛ jamanadenw nafa, ka sigi ka baara yɛrɛ de kɛ, ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. Nin telefɔniso ninnu, u bɛ joli sɔrɔ wariciw la, u bɛ joli sɔrɔ fɛn wɛrɛw la, u bɛ joli sɔrɔ telefɔni yɛrɛ kɛcogo la? Mɔgɔninfin minnu bɛ ka baara kɛ, olu yɛrɛ ka nafa ye mun ye? Telefɔni yɛrɛ connexion nafa bɛ cogo di? A ka ɲi wa, a man ɲi wa? Jamana bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nin fɛɛrɛw de tigɛ bi k'i ɲɛsin a ma. Wari min don, ale ti ban pewu. An ka sanu bi ban, an k'o fɔ maaw ye dɛ. N'an ye pétrole sɔrɔ, a bɛ ban. N'an ye gazi sɔrɔ, a bɛ ban. Mais nin min filɛ sigilen sen kan nin ye, hali mɔgɔw b'a la ko mugan mugan bɛ ka tigɛ u kun. Ni gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, ka maa mafalenw ta ka bila nin ko in fana kunna, u k'a lajɛ an ka hakɛ ye jumɛn ye ninnu kun, k'a jate, Mali bɛ taa bɔ fɛn kan, hali mugan mugan tɛ minɛ, a bɛ kɛ miliyari miliyari de ye. Wa a tɛ bɔ jamanadenw kun, ninnu yɛrɛ de b'a sara. Sabula an ye mun lakɔlɔsi an ka ɲininiw senfɛ, u bɛ wari min di san kɔnɔ, n'o bɛ di AMRTP ma, u bɛ wari min di san kɔnɔ, n'o bɛ taa impôt la, u bɛ wari min di san kɔnɔ, n'o bɛ k'u ka baarakɛlaw ka sara ye, u bɛ wari min di san kɔnɔ, n'o bɛ kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ, n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 10, o de bɛ to anw ka jamana kɔnɔ yan. Ni dun y'an ɲininka, an b'a fɔ k'u bɛ k'an mago ɲɛ. O de la bi anw b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, maa minnu wulila kɔsa in na ko ka telefɔni kɛ tan, ka Orange kɛ tan, ka Bonus kɛ tan, ka Malitel kɛ tan, ka Telecel kɛ tan, nin bɛɛ fanga ka dɔgɔ. Jamana yɛrɛ de bɛ wuli i n'a fɔ a ye sanuko kɛ cogo min, ka nin ko in sen, ka nin ko in ɲɛɲini, ka nin ko in sigi sen kan. U bɛ jamana wɛrɛ minnu na, u bɛ ka mun d'olu ma? U bɛ jamana wɛrɛ minnu na, u bɛ ka mun k'olu ye? Anw ta sɔngɔ ye joli ye? A bɛ se ka kɛ joli ye? An bɛ se ka joli sɔrɔ? Jamana yɛrɛ ka na ni mansin ye min bɛ u san kuru kara, u bɛ fɛn fɛn kɛ tile kɔnɔna na, waati kɔnɔna na, k'a bɛɛ jate, k'a ka tɔnɔw dɔn. N'o kɛra, mugan mugan bɛ to yen, miliyari miliyari, gouvernement b'i bolo ja o de nɔfɛ. O de la bi sɔgɔmada in na, an bɔra ka nin kuma in fɔ pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya, k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla, a tɔnɔ bɔli, a nafa sɔrɔli, o ye sanga o sanga ye, seconde o ɲɛ tugu ka yɛlɛ o ɲɛ tugu ka yɛlɛ, miliyariw de bɛ sɔrɔ. Kuma tɛ ɛri kelen, miniti kelen, miniti fila, kuma tɛ san kelen kɔnɔna ma. O la bi an ka maaw ɲini, jamanadenw ka ca, kɔkan jamanadenw caman bɛ, u bɛ nin baara in ɲɛdɔn, maliden caman bɛ diɲɛ fɛ, u bɛ nin ɲɛ. An k'a ta k'a lajɛ, n'an taamana, n'an taara jamanaw kɔnɔ, an b'a ye k'a fɔ olu ka bɔlɔlɔ siraw ka ɲi, u ka telefɔni siraw ka ɲi. Anw fɛ yen, hali minɛn minnu b'an bolo ni baara bɛ ka kɛ n'o ye, an bɛ telefɔni minnu baara minnu kɛ, connexion baara minnu kɛ, n'an nana, an b'a ye k'a fɔ danfaraba bɛ o jamanaw na anw ta cɛ. U ka teli, u sɔngɔ ka di, wa nafa bɛ u la. Nka anw fɛ yen, u ka suma, u nafa ka dɔrɔn, jamana yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ, wa jamanadenw tɛ fɛn sɔrɔ. Yɛlɛma min bɛ se ka don o la, gouvernement ka wuli k'i ɲɛsin nin baara in ma. Nafolo o nafolo n'an bɛ k'a ɲini bi, a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Misali, Tchad, olu ka telefɔni sira la, dɔrɔmɛ duuru duuru de bɛ ta, o de bɛ ka kɛ olu ka sinima baara kɛ. Jamana wɛrɛw bɛ yen, olu ka kungo kɔnɔnaw, u ka falaw, u ka baganw lakɔlɔsili, dɔrɔmɛ tan tan de bɛ ta telefɔnitigiw bolo k'o baaraw kɛ. Dɔw y'u ta kɛ yiriwali siraw ye, sabula kiimɛlikɛlan bɛ u bolo san kɔnɔ, ninnu bɛ fɛn hakɛ minnu kɛ, wari minnu bɛ don, wari minnu bɛ bɔ, u b'a fɔ ko minnu ka tɔnɔ ye, a bɛɛ jate dɔnnen don gouvernement yɛrɛ fɛ, nkalon tigɛ tɛ se ka kɛ a la. An sera o dakun de la sɔgɔmada in na. Anw b'a fɛ ka nin cadeau di an ka minisiri ma, n'o ye Alihamudu Ag Iyliya ye, a ka wuli ka jɔ kɛ k'i ɲɛsin nin yɔrɔ in ma. O ka fisa yan'an k'an ta kɛ don o don, Orange ka ɲi, Orange nana tan, Malitel ka ɲi, Telecel ka ɲi. An ka bɔ o la, min bɛ jamana nafa bi, k'a nafa sini, k'a nafa san nataw la. Sabula bi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan, denmisɛnnin minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ o la, o de kan ka taa ɲɛ. Diɲɛ baara minnu bɛ nalen, diɲɛ wulikajɔ minnu bɛ nalen, hali digitalisation min filɛ ni jamana kɛlen k'a sigi sen kan, a ka sinsin ka ɲɛ, fo lakɔlɔsili ɲuman ka k'a la an ka ɲɛmaaw fɛ. Fɔlɔ, n'an bɔr'o la, an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen. Kidali, an bɛ se k'a fɔ nin waati in na, min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye, n'o o ye colonel Attaher Maïga ye, ale ni général Gamou, n'o ye gouverneur, olu bɛ wulikajɔ la. Nka o bɛɛ kɛrɛfɛ fana, min ye Kidali n'a marabolo la, dugu jukɔrɔ mugu min bɛ don FLA maaw fɛ ani banbaanci jɛkulu, min ye armée ye, ale ye wulikajɔ kɛ o ko la. Kɔsa in na sa, maa minnu bɛ yen n'olu tun taara dugu jukɔrɔ mugu don ka dugudenw k'olu bali, wulikajɔ kɛra ka dugu jukɔrɔ mugu caman bɔ. Bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min, gouverneur ale ka taamaw senfɛ, a y'o laseliw kɛ. Ja caman bɛ bi, olu yirala maaw la, u ka se ka lafaamuyali kɛ. Armée fana y'a yira sisan k'a fɔ ko sira o sira kan bi, min ye FLA maaw ye, n'o ye banbaanci jɛkulu kɔrɔ maaw ye, ka taa fara jɛkulu marifatigiw kan sa, olu minnu bɛ jamana kɔnɔna na Kidali yan fan fɛ, u ka baara n'u ka wulikajɔ bɛnnen tɛ foyi ma nin waati in na, fo ka dankari jamanadenw na u ka taa ni ka seginw kɔnɔna na. O de la sa, armée yɛrɛ ye fɛɛrɛba tigɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan, min ye dugu jukɔrɔ mugu ka bɔli daminɛ yɔrɔ caman na bi, u sera ka baara kɛ. ATR fana y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ sa, u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa cogo min na nin ko in bɛ se ka faamuya. N'an bɔra Kidali, an bɛ segin ka na Bamakɔ. An bɛ taa min ye Palais de la Culture kɔnɔna na, sibiri tɛmɛnen, denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲuman tɛ ɲamada ye école Kalajata la, n'ale ye kɛnɛya kalanso ye, olu kun ka ɲɛnajɛba sigira Palais de la Culture kɔnɔna na. Denmisɛnnin 219 kalan ta nasira fɛ, n'o ye kɛnɛyako ta nasira ye, olu ka jɔnjɔn d'u ma. Docteur Salim Kante, ni ale yɛrɛ ye ko in kalanso in tigi ni a denba ye, ale fana ye bonyamasegin kɛ sa ka ɲɛsin maa caman ma. O la, docteur Mahamadu Suware, ale taara ka sugandi ka kɛ ko in denfa ye. Kɛnɛ kan ye sa, maa caman nana, min ye kɛnɛya bolofaraw, wolomasiri tabaw, dugudenw, maaninfin caman baden ni sifinw, olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na kɛ ko in seereya ye kɛnɛ kan. Maa min tun bɛ yen, o ye Famana Berete. Ale ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka o filɛ nin waati in na. San 2025 kɔnɔ, n'i ye kɛnɛya kalansow ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan, kalanden minnu kɛra fɛkasi dondonw ye, premier nationaux ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra dɔgɔtɔrɔya kalansoba École de santé Kalajata an'u ka sanfɛ kalanso Institut des sciences médicales Gore de la. O kɛra nisɔndiya ni wasaba ye kalanso ninnu ɲɛmaayaso ani denmansaw bolo. O de la, kalanden ninnu ka kalan kuncɛli ɲɛnajɛ kɔnɔ, cérémonie de graduation, jɔnjɔn ni bonyamasegin sɛbɛnw tara k'a di kalanden sanbalaɲɔ ninnu ma, minnu ye kalanso in lawasa kosɛbɛ n'u ka jaabi ɲumanw ye. Bon, minnu bɛ ka yamaruya sɛbɛn in sɔrɔ, a bɛ mɔgɔ 200 ni kɔ ɲɔgɔn na bɔ. Voilà, donc particularité mun b'a la ɲinan, c'est que nin denmisɛnnin ninnu na, pratiquement n'i y'a jateminɛ, c'est que pratiquement u ka promotion in na, n'i y'a ta mɔgɔ 100 100, i bɛ sɔrɔ classe kɔnɔna la, pratiquement a caman a bɛɛ passera. Voilà, u ye 100% kɛ filière bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛla la, o 100% in kɔfɛ, donc premier nationaux, filière saba bɛ yen, c'est à dire que Mali kɔnɔna la, c'est à dire que o filière saba bɛɛ la, premier national bɛɛ bɔra an ka école la. Donc o ye filière infirmier d'état ye, o filière sage-femme ye, o filière biologie médicale et même santé maternelle infantile. Je veux dire, filière naani ɲɔgɔnna, o bɛɛ premier national bɔra yen. Et c'est la toute première fois dans l'histoire école de santé ka histoire la Mali kɔnɔ, nin ka se ka kɛ. Nin kɛnɛ in kan, denmansa minnu kun bɔn bɛ ka caya ka t'u denw bilasira, olu kun wasalen don wa. Kalandenw yɛrɛ nisɔndiyan bɛ. Tɔgɔ kura bɛna wele kalanden ninnu na ko dɔgɔtɔrɔw. O ye nisɔndiyakoba ye u bolo. Bon, nisɔndiya min bɛ na bi, a vraiment dama tɛmɛlen don. U bɔra ka waleya min yira sisan, an b'a fɔ tubabukan na ko nin ye preuve de ye. O ne yɛrɛ denmuso b'a la, Korotumu Mariko, elle est première nationale. Donc n'i ko ko n ka ko ne ka mɔgɔ bila ka na, n ka a fɔ mɔgɔ ɲɛna a ka na, o kɔni o ye o kɔni a bɛ i b'a fɔ ma kuma quoi, o kɛlen don ka ban. Donc ne ye kalan kɛ ISM la, u b'a fɔ a ma ko Institut de sciences médicales Gore, donc n'o ye Kalajata branche dɔ ye. Donc bi kɛnɛ in kan, an nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Vraiment, an ye 3 ans d'études kɛ. Vraiment, bi a résultat filɛ, an content don kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc an ka parcours in kɔnɔna la, an ye fɛn caman ye. Donc u ye conseil caman d'an ma, u ye fɛn caman yira an na. Donc u ka conseil, an b'u to an hakili la k'u utiliser pour que an kana na perturber kow dɔw kɔnɔ. Bi ni nisɔndiyalen don an ka promotion na, parce que an de kɛra promotion d'excellence ye. An y'an somɔgɔw kunna wolo wa, nisɔndiyaba de b'an na. N bɛ n somɔgɔw, n bɛ Ala fo ka kira fo ka n somɔgɔw fo k'an ka mɛtiriw bɛɛ lajɛlen fo. Nin kɛnɛba in denfaya minɛ kun din bɛ maa mun ma, ni o ye docteur Mahamadu Suware ye, a nisɔndiyalen ka kɛ kɛnɛ in denfa ye, a ye ladilikan caman ka misali ta a yɛrɛ tɛmɛna sira minnu fɛ k'o ɲɛfɔ kalandenw ye, u bɛ se k'u sinsin minnu kan u ka dɔgɔtɔrɔya baaraw kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la, a diyara n ye, a bonyana ma. Kalan, kalan de fɛn bɛɛ ye quoi. Donc Mali la yan, c'est vrai que kalan valeur ka dɔgɔn dɔɔni, mais petit à petit a bɛ ka kunkolo kɔrɔta dɔɔni. Donc ninnu ye maires de ye u ka école la, maires de don jamana fana kɔnɔna na. Donc ka ne fana ta k'o k'o ka o parrain, tiɲɛ yɛrɛ la, n t'a dɔn n bɛ kuma min fɔ. Je les remercie seulement. Pour dire que sira in ka jan quoi, wa sira in ma nɔgɔn, mais n'abandonnez pas quoi, a bɛ ɲɛnabɔ quoi. I yɛrɛ y'a ye ne ka sira kɔnɔna na, ŋɔni caman tun bɛ sira la, mais malgré tout on a continué, an ma tila fɔlɔ. Tant que hadamaden bɛ balo la, challenge bɛ na quoi. Donc c'est pour les dire que n y'a fɔ ɲɛna, fugula min b'u kunna, n bilal'u kunna sisan, a fugula in ka girin kosɛbɛ. Donc ça vient avec des responsabilités. Donc u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na, fugula in kana bin quoi. Kɛnɛ in kan, waleɲumandɔn sɛbɛnw ni jɔnjɔnw dira maa caman ma, k'a daminɛ kalansow kalanfaw la, kunnafonila minnu bɛ kalanso in kunnafoniw cari, fo ka taa se kalandenw ma minnu kɛtɔ filɛ u ka kalan fori ha ka ja kalandenw na sodansow. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in kan, nisɔndiya ma kɔ tigɛ an ka dɔnkilidala suguya bɛɛ lajɛlen, mande dɔnkiliw, kurafɔlaw, rapɛriw, ɲɔgɔlɔnbɔlaw, poyiw, ɲɔgɔlɔn minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya nafa fɔ maaw ye, ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛnɛ in labonya kosɛbɛ. Falayi, n'an bɔra palais de la culture la, yan'an ka bɔ yen, an b'a fɔ école Kalajata maaw ɲɛna, n'o ye EGSK Ismo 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 ye, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, sabula o ye bonyamasegin kɛ an yɛrɛ ye. Waleɲuman dɔn, an n'u ye baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ nin san 10 laban in na, u ye jɔnjɔn di an yɛrɛ ma ko yaasa an ka bolo di ɲɔgɔn ma bɛ se ka sinsin cogo min, an b'u fo o la. N'an bɔra yen sa, Falayi, an bɛ taa nin waati na Kulukɔrɔbakaw fɛ yen. Kulukɔrɔ polisiso, o ɲɛmaa bɛ maa min bolo, o ye Jean Tomi Samake ye, n'o ye commissaire principal ye. Ni tubabukalo salen, n'o ye marisi kalo ye tile 31, ale y'i bolo da sigana dɔ kan min ye Janbɛrɛbugukaw olu ka kin kɔnɔna na. A yira sa k'a fɔ ko maa dɔ kɔni de nana sa ka na yira polisilakaw la ko ale kɔni ye degun sɔrɔ, degun min ni a nana ka na dankɛnɛma a ka fɛn caman sonyɛna ka o ɲɛfɔ. O la sa, brigadilakaw, n'o ye polisi bolofara dɔ ye polisiso kɔnɔna na sa, olu ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da sigana dɔ kan, MD san 21. Maa kofɔlen sɔminkɛlen ale la k'a minɛ ka ɲininkaliw kɛ, telefɔni minnu yera ale bolo, a nana ye k'a fɔ ko telefɔni yɛrɛ dɔrɔn tɛ, dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw caman yera a bolo. Maa kofɔlen sa, a nana kɛ ja ale yɛrɛ kɔni ka baara ye bingali ani dɔrɔgu feere ye. O la sa, polisilakaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban tuma min, u ye papiye d'a kan sa ka taa n'a ye tribunal la. Tribunal maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ko ani bilali ani marali ka kan olu fɛ yen. Mandat de dépôt dara ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn ani maa min bɛ jɛ ka nin baara min kɛ Kulukoro ale kɔnɔna na. Min ye inspecteur général de police Youssou Kone, nin y'ale ka laɲiniba ye, minisiri Dawudu ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na, maaw ni bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min na. Kulukoro polisiso ma ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ale kɛko ɲuman na ani maaninfinw lakanani la, ka tila k'a ɲini dugudenw fɛ sa, fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'a ye n'o ye siganako ye, u k'u senfa ka se polisilakaw ma Kulukoro kɔnɔna na, yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min. Commissaire Berthe Boubacar, an b'a fɔ polisi direction kɔnɔna na, nin y'ale ka sɛbɛn ye. Falayi, an bɛ taa ye ale ɲɛnɛmayara musolakaw fɛ koyi. Musojɛkulu minnu bɛ Georgie, olu ye u ta kɛ mars kalo tile 28 min ye suba in ye sa. Maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan, olu ka ɲɛmaa, n'o ye Ibrahim Jalo ye, ale ni Ana Samake, ka taa fara min ye an yɛrɛ terikɛ n'an baarakɛɲɔgɔn kan, n'o ye Mahamadu Balo ye, n'ale ye maliyɛn minnu sigilen don Georgie kɔnɔna na, olu ɲɛmaa ye Atlanta, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Ja min sɔrɔla o la, an ka jɛ ka o filɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba ye marisikalo tile 8 kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ hakilijigin ye musow ka hakɛw lafasali kan. An ka jamana kɔkan maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana ma, y'u ta ɲɛnamaya 2026 san marisikalo tile 28 Atlanta dugu kɔnɔ. N b'a daminɛ musow la fɔlɔ, ko du ti diya ni musow tɛ, ko jamana ti diya ni musow tɛ. Musow, an b'aw fo solikawuli la, an b'aw fo ka dumuni duman tobi ka d'aw cɛw ma, an b'aw fo denwolo la, an b'aw fo denladon la. Nin su y'aw ka su de ye, an y'a kɛ aw de kama. Bureau bi organisation caman kɛ, mais o ko de ye, c'est à dire f'u ka ɲinɛ programme na, f'u ka musow don a la. An ka organisation dɔ kɛ muso, an ka ASMJ musow fana ye. O hukumu de kɔnɔ, an ye nin fɛn in organiser muso bɛɛ, mais Mali musow dɔrɔn tɛ, an ye dugu bɛɛ musow bɛɛ introduit a la. Tungaranke minnu sigilen don Ameriki jamana kɔnɔ, olu ka kulu caman tun b'a kɛnɛ kan. U da sera u ka don n'a nata laɲiniw ma. An taara ka taa kuma Maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la minnu bɛ États-Unis. An ka doléance dama dama, n bɛna n da maga o la. An ka doléance fɔlɔ kɛra min ye, an y'a jugé k'a fɔ ko États-Unis u ka consulat fila dayɛlɛ. A fɔlɔ, a ka kɛ Houston, Texas. A filanan, a bɛna kɛ yan, ni Ala sɔnna ma. An ka doléance de don. Doléance filanan ye min ye, k'a fɔ ko an ka autorité mɔgɔw u ka accès di aux Maliens en ligne pour qu'an ka se ka appliquer pour beaucoup de documents, i n'a fɔ procuration ou bien carte NINA, a bɛɛ ka se ka kɛ en ligne avant, au lieu de se déplacer. An b'a dɔn déplacement ma nɔgɔ. Ka fara Mali ni AES jamana tɔw tungaranke kan minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana kɔnɔ, wele bilara farafin jamana muso wɛrɛw ma, i n'a fɔ Côte d'Ivoire, Sénégal, Lajinɛ, Benin ani yɔrɔ wɛrɛw. Falayi, an bɛ Mahamadu Balo fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la, n'a ka baarakɛ ɲuman na. Maliyɛn minnu bɛ Georgie nin waati in na ani États-Unis, k'u dɛmɛ ka bilasiraliw k'u ye. Maa min don, maa mafalen don, an ka jamana a tabiya n'a taabolo, a bolo matarafa kosɛbɛ. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. An bɛ segin ka na Bamakɔ yan, Bamakɔkaw fɛ sa. An ka maa minnu bɛ yen, n'o ye olu tun taara tunga la, n'u ye baara kɛ tunga la, olu ye jɛkulu sigi. Jɛkulu in yɛrɛ, ale ye su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi. Maa min wele olu fɛ sa ka na su in kɛnɛ kan, o ye ministre Ablaye Diop ye. Ablaye Diop, ale n'u ye surafana to dun kɛ ɲɔgɔn fɛ, surafana to dun min bɛ tɔn in yɛrɛ ka san 5 ɲɛnama di, n'o ye UDA ye. UDA in ye sa Union des ambassadeurs du Mali ye. Jɛkulu don min kɛlen don ka maaw fara ɲɔgɔn kan minnu ye baara kɛ, baarakɛ jɛkulu b'u bolo, min ye maa minnu ye maa mafalenw ye, n'u ye cɛsiri kɛ k'u to tunga la. U ye waati de sugandi sisan sa k'u bɛna na yiriwali baara kɛ u yɛrɛ faso la. O la sa, san o san, min ye tɔn in ye, ale ka sanyɛlɛma o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na, u bɛ jɛrɛ kɛ. Jɛrɛ in, a kɛra dunanjiginso dɔ kɔnɔna na, bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na. Ablaye Diop tun y'u ka maa welelen ye kɛnɛ kan. Diop ye folili tanu ta ka ɲɛsin u ma, u ye baaraba minnu kɛ yiriwaliko ta nasira fɛ ani jamana dɛmɛniko ta nasira fɛ, faso yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara kɛ marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na. U y'u fo la. Diop y'a yira fana k'a fɔ, ale min ye malidenw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye, a b'a yir'u la sa k'a fɔ ko ka tɛmɛ u ka u ye musaka minnu ci ka na o yɛrɛ kɔfɛ, se ni miiriya minnu b'u la bi, n'u bɛ kanu kɛ ka faso fana dɛmɛ, k'u kan ka fo la ko sabula o de bɛna danfara don an ni jamana caman cɛ. A y'u fo gouvernement tɔgɔ la, min ye fanga ɲɛmaa o tɔgɔ la, fo ka taa se jamanakuntigi général d'armée Assimi ma. Maliden minnu bɛ kɔ kan sa, k'u k'u cɛsiri, wulikajɔw ka se ka o kɛ sa, yaasa ka se ka na faso kɔnɔna na, n'a bɛ fɔ o ma ko segin so. O bolofara minnu sigilen don sen kan, n'o bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, Diop y'o kuma fana f'u ɲɛna, fɛɛrɛ min bɛ se ka ɲɛ o la. Tɔn in yɛrɛ denw, n'o o ye Iran kɔnɔmaw ye sa, u yɛrɛ ye kuma ta ka gouvernement fo k'a yira sa k'a fɔ dɛmɛ ka kɛ u ye, yaasa don nata la, u bɛna baara minnu boloda an ka jamana kɔnɔ, a bɛ se ka nɔgɔ cogo min na, wa nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Olu kɔni ka laɲiniba ye o ye, jamana na kibaruyaw bɛ se ka di cogo min, min ye baaraba minnu bɛ se ka kɛ, nɔ bɛ se ka b'u la cogo min, fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ u ni maaw ka se ka jɛ ka baara kɛ kunnafoni ko ta nasira fɛ, bayɛlɛmani ko ta nasira fɛ, kuma tɛ réseaux sociaux ni bɔlɔlɔsiraw ta nasira fɛ, Mali bɛ se ka munafan sɔrɔ a la cogo min na. U ka baabu, ale ye tali kɛ o la kosɛbɛ. Fana ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan, su kɛrɛnkɛrɛnnen sigira CICB la ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin Ali Farika Ture ma. Ali Farika Ture, Ala y'ale min ka kalifa minɛ a la, min ye marisi kalo tile 6 san 2006 san, k'a kɛ Lafiyabugukaw fɛ yen. O la sa, min ye jɛkulu ni baɲumankɛtɔn min sigilen don ale tɔgɔ la, olu ye wele bila minisiri Mamu Dafe ma. O ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. Amadu Jaji Sangare, n'o ye SAR ɲɛmaa, ale fana ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ, ka taa fara Ali Farika yɛrɛ denkɛ fɔlɔ kan, n'o ye Vieux Farika Ture ye. U bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sa ka na taasibila kɛ ka ɲɛsin Ali Farika ma. Dɔnkilidalaw y'u bila u fila ni daba la cogo min. Min ye maaninfinw yɛrɛ caman ye seereyaw kɛ ka ɲɛsin Ali ka san 20 somayɛlɛmali ma. Maa kofɔlen yɛrɛ a dogolen tɛ maa la, fɔliko ta nasira fɛ, jamana jɛrɛ ta nasira fɛ, faso kanuni ale ni faso cakɛdaw la kanuni, maaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ minnu bɛ sigi n'o ye festival ye, olu ɲɛnamayali. Ali taara ka tiɲɛ min to bi, o talen don a den fɛ. O la sa, Mamu Dafe ko tiɲɛ in ti denw dɔrɔn ta ye, tiɲɛ in ye Mali bɛɛ lajɛlen ta, wa Mali seko n'a dɔnko tigilama bɛɛ lajɛlen ta don. A bɛ se ka kɛ ka kɛ misali ye bi ka yiriwali baaraw kɛ. O la sa, min ye Ali Farika kow ye, a ɲininiw fɛ sa, u ka baaraw sigi sen kan min b'a to u ka cɛkɔrɔba a taara ka min to, ɲinɛ kana k'a kɔ. Vieux Farika, ale ye tanuni kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka bɛɛ fo fondation tɔgɔ la. Min ye Amadu Jajɛ Sangare ye, n'o ye sari ɲɛmaa ye, ale fana ye bonyamasegin kɛ ɲɛmaaw ye, ka bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye. A ko ko Ali Farika, ni maa min t'a dɔn, k'a ye k'a fɔ ko dɔnkilidala dɔrɔn kun don, o tun tɛ, sɛnɛkɛlaba don, a kɛra mɛri ye, wa fo ka taa s'a fatuli ma, dugukolo a y'o kanu, sabula a y'o baara de kɛ. A ka mɛriya fana senfɛ, a y'i cɛsiri kosɛbɛ min ye ɲafunke kɔnɔna na, maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na, ka wulikajɔ kɛ. O de la, waati dɔ la sa, a kun fɔra ko seli taaliw jɔ Jɛnɛkaw fɛ yen, ji nali bɛ dɔgɔya cogo min na, ani maa caman fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ san 2005, san 2006, fo ka taa s'a fatuli ma, a tun b'o kɛlɛw la. Maa min don, a ye Mali y'an ka diɲɛ fan 14 fɛ, sabula ale kelen pe dɔrɔn de ye Grammy Award sɔrɔ a yɛrɛ kelen tɔgɔ la siɲɛ fila, min ni ani Tumani fana jɛra ka kelen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, min ye Ali Farika ye, Ala k'a dayɔrɔ o sumaya. Falaye, an kun y'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen, an ka sorofo kɔnɔ, n'o ye Salifu Keyita ye, k'a fari kun man di a la. Kunun ko a denw ye bataki ci an ma k'a jira k'a fɔ ko bi ko alihamudulilayi, concert in kɔni n'a tun kan ka to kɛ Afrique du Sud kaw fɛ, o bɔra a ma. Nka bi cɛkɔrɔba k'a fari ka di a la kosɛbɛ, a b'a fɔ alihamudulilayi, a denw caman tun b'a kɛrɛfɛ, a yɛrɛ nɔgɔyara, a sigilen don, a bɛ ka yɛlɛ. N'i ye Salifu ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn ka di i k'i denw y'i kɛrɛfɛ, o de ɲɔgɔn tɛ, sabula maaninfin i bɛ taa ka min to, o de don. A ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ a kanubaa n'a lafasabaaw ye sa k'u k'o kɛ pewu, ko ni Ala sɔnna a ma, n'a sigira ka na Bamakɔ, min ye baabu ye, a na tila ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Nin waati min na, nisɔndiya ye min ye, o ye k'a fɔ sa Salifu Keyita a fari kɔni fisayara bi kosɛbɛ. An bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma, yaasa min ye baaraw ye, a ka se ka na o daminɛ joona. Min ye jamanadenw ye, olu sigilen don k'a kɔnɔ ko minnu na, ka se k'olu sigi sen kan. Falaye, an bɛ taa sisan kɔkan kibaruyaw la. Kɔkan kibaruyaw la sa, a yira k'a fɔ min ye Irankaw ye, missile dɔ kɔni olu y'o fili ka taga min ye Lamerikɛnw ka sigiyɔrɔ dɔ bɛ yen, n'o o ye Beersheba ye, ale yɛrɛ bɛ Bahrainkaw olu fɛ yen. Min ye Israël woroduguyanfan fɛ, minɛn ninnu bɛ yen, u y'a yira sa ko jaw kɔni bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, nka min ye Amerikɛnw ye, olu kɔni ma sɔn ja ninnu ma fiyewu. Irankaw ka ɲɛmaaw, olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye Ameriki ka pankuru filanan wɛrɛ dasi tuguni, n'o ye C30 ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko pankuru kɔni, u y'o dasi, wa min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye, u bɛ k'o fana kɛ. A fun yirala k'a fɔ sa ko min ye avion bolila dɔ ye, n'o tun bɛ F16 F15E in kɔnɔna na, ko o kɔni kun, o avion dasilen kɔfɛ sa, Terankaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa in kɔni k'a sera ka porokoto ka bɔ, k'olu ma da o la, ko sabula ko yɔrɔ in k'a ko kun ka gɛlɛn. Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni diminenba de don nin waati in na, ko sabula n'i y'a ye k'a fɔ ale masurunna yɔrɔ n'ale tema yɔrɔw, olu bɛ ka dasi bi Iran fɛ, ko bɔra Irisilakaw yɔrɔ, ko ni Irisi min kɔlɔsi, ko ale na wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka Ukraine kɛlɛ yakubaya. Irisikaw olu fana k'u y'a jaabi k'a yira k'a fɔ a ye ko a kana ko da ɲɔgɔn ma, nka olu ye jamanaw ye, jamana min bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi bɛn ni kɛlɛya sira fɛ, yaasa min ye u ni Iran ka kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min. Halisa président Trump y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Iran ɲɛmaaw ye, ko n'u m'u kɔlɔsi, ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka centrale énergétique ma, u ka pɔnw ani Iran yɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen, n'u ma détroit d'Ormuz dayɛlɛ. Wa a y'a yira fana k'a fɔ ko nin kuma ninnu tɛna kɛ tun kuma lankolon ye ten, ko k'a kɛ jamana kuma ye ten, ko o tɛ. Iran y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Américains ye, k'u kun ko k'u ka pilote kelen min bɛ yen, k'u ye a kisi, k'a waleya ma se ka kɛ, ko sabula ko min ye États-Unis ye, ko a bɛ ka o kuma min fɔ nin ye, ko maa minnu yɛrɛ tun b'o ko la, k'u ma se ka olu la kisi. Camerounkaw fɛ yen, min ye wasabulon kɔnɔna na ye sa, u ye fɛɛrɛ sigi sen kan, jamanakuntigi ka dankan sigi ale la, dankan min bɛ yen bi, n'o bɛna se ka jɔyɔrɔ ta ni jamanakuntigi dɛsɛra walima ni a ka ko ma se ka ɲɛ a bolo. Europe jamanaw la sa, a yirala k'a fɔ ko min ye dugujukɔrɔmugu kɔni ye sa, olu caman kɔni dogo dogolen don yɔrɔw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gazoduc bɛ Serbie ni Hongrie kaw fɛ yen. Olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra Serbie, n'o ye dugujukɔrɔmugu ninnu ni bɔmu ninnu dogoli ye, k'u bɛɛ lajɛlen sera ka taa sɔrɔ sa u ka gazoduc dɔ o kɛrɛfɛla la. Min ye minɛn ninnu ye, A bɛ taji de ta sa ka bɔ Irisilakaw fɛ yen ka na n'a ye Nansaralakaw fɛ yen. Sɛribuw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu y'a yira Hɔnguraw la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka lakana ko a sabati cogo min na. Marɔku masakɛ, ale ye foli ni tanuni sɛbɛn ci Senegali jamanakuntigi ma, Senegali ka san 66 o hukumu kɔnɔna na. O waati kelen kɔnɔna na sa, Usumani Sɔnko, ale yɛrɛ bɔra ka kumaw fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegali yɛrɛ kɔnɔna na, minisiriw ka taama, olu bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ. Sɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ ka bɔ ka taa misɔnbaw ni fɛnw na, k'o kɔni ko nin y'o bɔ jɔlen fɔlɔ, ko fo min ye sɔrɔko ka basigi, ko sabula kurantigɛ ko, taji sɔngɔ yɛlɛ ko, ale ni jamanadenw bɛna na kɔlɔlɔ min sɔrɔ, ko ni minisiriw ka taa yɔrɔw la, k'o tɛna bɛn. Ko min ye gouvernement ye, a ye bɛn kɛ o kan. Iran y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ dɔ, ko ale y'o bali. Amerikɛnw k'u tun b'a fɛ ka wulikajɔ min kɛ ka t'u ka pilote dɔ ta sa, k'olu y'o ko in bali. Pankurun caman ani hélicoptère caman, k'u y'olu dasi. Nka États-Unis ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini, ko sabula olu b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ, k'u ye baara kɛ ko k'a sɔrɔ ko maa ni ma to a la. Pentagone, n'o ye Amerikɛnw ka wolomasiri tabaw ka soba dɔ ye, ale y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasi caman kɔni joginna kɛlɛ in senfɛ, ko nka ko maa minnu joginna u ni Iran ka kɛlɛ in na, ko o kɔni darawuli ma bonya kosɛbɛ, ko sabula ko maa minnu ni tora la, k'o ma caya kosɛbɛ. Irisi ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na yaasa cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na, min ye mɛ kalo tile 9 ye, o ɲɛnamali bɛ se ka kɛ cogo min na Irisilakaw fɛ yen. Diɲɛ maa mafalen, maa mafalenw caman, olu yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Irisilakaw fɛ yen ka se ka ɲɛnajɛ in ale kɛ. Iran y'a yira sa ko ale y'a yamaruya maa minnu bɛ yen, n'olu bato b'olu bolo, n'u bɛ maaninfinw ka dɛmɛ baaraw kɛ, u ka se ka tɛmɛ. Ko waati kelen kɔni kɔnɔna na sa, ko min ye gosili dɔw ye, u y'olu lakɔlɔsi ka ɲɛsin u ka yɔrɔ caman ma. Nka u y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni b'a to maa o maa bɛ yen, i bɛ bɛn kɔnɔna na, i bɛ fɛ ka na ni basigi ni lafiya ye, i ka se ka tɛmɛ n'i ka minɛnw ye ka t'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ degun ma i sɔrɔ. Libankaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in kɔnɔna kɔnɔ, olu ka bombardement bɛ ka caya kosɛbɛ, mugujugu bɛ ka kɛ olu fɛ yen. Min ye duguden gansanw ye, olu de bɛ ka sa. Wa o saya in fana, o kɔlɔlɔ ye mun ye? O ye k'a fɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni a sigilen don ten. OTAN maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ waati gɛlɛman kɔnɔna na nin waati in na, sabula min ye bɛnkan tɛ ka se ka sɔrɔ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye nansarala jamanaw ye, u y'a yira ko États-Unis bɛ ka ani Iran ka kɛlɛ ɲɛnabɔ cogo min, k'o t'a ɲɛnabɔ cogo ye, sabula olu bolo o ti bɛn. Israɛlikaw fɛ, maa caman de bɔra k'a yira sa ko kɛlɛ min bɛ senna u ni Iran cɛ, k'u ma jɛn n'a ye. Maa minnu bɔra k'o baara kɛ sa, min ye gazi ni grenade kɔni cira ka se k'olu yɛrɛ kɛ. Tanzanie, ale ni Irisi y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa pankuru siraw bɛ se ka sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. O baara, olu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bilara ka ban. Min ye Tanzanikaw ye, olu y'a yira sa k'a fɔ u ka maa caman bɛ yen, ka wuli ka jɔ caman bɛ yaasa ka se ka Azi lasɔrɔ, u bɛ tɛmɛ Irisi jamana de fɛ. O de la u ye nin bolobila sira in kɛ. Drone iranien dɔ, o kɔni tasuma mɛnɛna o la. Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman, kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro di Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.